Ninkuna TV bi alajaba ni filɛba ni partage kɛbaw bɛɛ lajɛlen fo bi ye dimanche don ye min bɛnna juillet kalo tile 18 mɔ Mali ka sariya sunba min n'a bɛ ka falen an wulila ka se a vote kɛ bureau la an ye min sɔrɔ ɲininkali kɛlen ko cɛla muso la olu filɛ nin ye. Ani tile ne tɔgɔ ye Hawa Bagayogo Kayi. Vraiment c'est-à-dire vote nin ka di ne ye dɔwɛrɛ tɛ armée yɛrɛ ye baara min kɛ population ye a ye population sécuriseli min kɛ a daw yɛrɛ dɔrɔn ma kɛ ne bɛ voter armée yɛrɛ kama walayi faamaw kama ne bɛ voter o kama mais tiɲɛ na 2 jours ne y'o de kɛ tagama la carte ɲinini na n taara lycée la parce que n ka vote fɔlɔw kɛra yen n taara yen ko non ko n ka vote laban kɛra yɔrɔ min ko n ka taa yen nɔ plateau n taara yen a ɲinina k'an 20 Bagayogo fɛn fɛn bɛ yen n t'o si la mais u y'a rassuré ko ni n'a bɛ n bolo n ka na élection don mais ta ni n'a bɛ n bolo n bɛ voter donc mais toujours n votera centre laban min na n ka taa yen n taara yen tugun u ko k'o délocalisera ko bac kɛlaw bɛ yen nɔ u y'an bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ an taara yɔrɔ wɛrɛ min na a tɛ yen sisan yan ne yɔrɔ sabanan fɛnɛ tugun ko n tɔgɔ ci yan. Ne tɔgɔ Pascal Sandiakou Konate ne ye président de bureau ye Kayi plateau bureau numéro 12 bon depuis dugu jɛra vraiment mɔgɔw bɛ ka na dɔw bɛ ka voter mais problème kelen de bɛ yen caman bɛ yen vote ka d'u ye mais u m'u ka carte sɔrɔ dɔw yɛrɛ t'a dɔn u bɛ voter yɔrɔ min parce que centre délocalisera o problème de y'an sɔrɔ yan kosɛbɛ sinon il y a eu plein de gens qui sont venus demander u bɛ fɛ ka voter mais solution ma sɔrɔ a la parce que o kɔni an y'o problème de sɔrɔ voilà merci. Assalamu alaikum ne tɔgɔ Seydou Ndiaye an ye bureau de vote 001 ye Bɛnkunda IFM mun n'a fɔra Bɛnkunda IFM u tun bɛ voter IFM de la mais il me semble que IFM examen de sera u y'an transféré ka na an bila Bɛnkunda école kɔnɔ quoi n'o bɛ fɔ ko école A ne ka minɛnw a dafalen don quand il s'agit de la mobilisation o de ka dɔgɔn dɔɔni parce que sani i ka yan sɔrɔ a bɛ kɛ baara ye quoi tuma caman mɔgɔw tun bɛ taa yan fɛ dɛ mais sisan u y'a faamu k'a fɔ ko u bɛna vote kɛ yan de Bɛnkunda école la u bɛ ka na dɔɔni. Ne tɔgɔ Awa Diallo ne bɛ bureau la ne ye présidente de bureau 5 la bureau kun kan ka kɛ IFM de la mais parce que ani IFM mɔgɔw ka composition de coïncidera ɲɔgɔn na donc o de bureau la transporter ka na n'a ye yan nɔ bon kama mɔgɔ caman fana ma se ka faamuyali sɔrɔ a ko la parce que mɔgɔ caman bɛ taa IFM de la o degelen bɛ IFM vote de la donc o de kama mɔgɔ votant man ca fɔlɔ ne ka baarakɛla bɛɛ nana wa baarakɛminɛn bɛɛ bɛ alhamdulilayi. Ne tɔgɔ ye Dorothée Dako ne ye présidente de bureau ye yan nɔ Kayi n ka baarakɛlaw bɛɛ na assistɛrw awɔ baarakɛminɛnw dafala awɔ. Ok ne tɔgɔ ye Masiri Keyita ne de ye bureau 4 président ye quoi ɲininkali filanan n'o ye ɲininkali fɔlɔ n'o ye minɛnko ye effectivement an ka matériel bɛɛ dafalen don matériel an y'a bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ dafalen don bon mɔgɔw b'a la ka bɔ dɔɔni c'est timide quoi voilà la participation est timide n'a assesseur bɛɛ dafalen don donc 4 assesseurs plus moi-même et dans le bureau on a des délégués de la cour constitutionnelle ani délégué wɛrɛ bon donc bɛɛ dafalen don yan. Moi c'est Joseph Emmanuel Diarra président de bureau de vote Bɛnkunda plateau Bɛnkunda tour numéro 3. Voilà donc on a ouvert le bureau depuis 8 heures jusque là on n'a pas eu d'incident. Le matériel est au complet et c'est vrai le bureau était localisé à l'IFM mais avec le déroulement des examens de fin d'année de l'IFM voilà donc c'est ce qui a fait que le bureau a été localisé dans cette école. Donc pour le moment l'affluence ça va. Au départ c'était un peu timide mais actuellement ça va donc c'est tout ce que j'ai à dire. Merci.